aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Serifula Jabaramuso kan. Sariya bulon min sigira aw de kama walasa ka aw kunnafoni sariya baara kɛcogo la. An ka jamana o ye sariya jamana ye. Ni jamana kɛra sariya jamana ye, a ka ɲi jamanaden bɛɛ kelen-kelen ye an ka sariya taabolo dɔn. Ka o jɛmukan k'o lase aw ma, an ka maa welelenw bɛ na an bolokɔrɔ, minnu ye sariya dɔnbagaw ye, minnu ye sariya kalan kɛbagaw ye, minnu ye sariya yɛrɛ baara kɛbagaw ye. I n'a fɔ jɛmukan tɛmɛlen an y'a fɔ cogo min na, an ka kasow u falen don. Mun y'a to kasow fara bi? Kaso yɛrɛ kungilinna jumɛn b'a la, laɲini jumɛn bɛ kaso la? An y'o kuma fɔ walasa ka se ka aw kunnafoni kaso u bɛ se ka fali min bɛ a la, o fali o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na, an ka maa welelen min an bolokɔrɔ bi walasa ka kuma ka jɛmukan min kan, o de ye solution mun bɛ se ka kɛ walasa ka kaso ka dɔ bɔ a fali la. Jango n'i ye an ka kaso mata k'a lajɛ Bamakɔ kɔnɔ, a bɛ degun mun kɔnɔna na, kaso mun b'a kɔnɔna na, u ka mara bɛ cogo min na, degun mun kan walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka kasodenw u lafiya. O la an ka maa welelen an bolokɔrɔ ni o ye Docteur Mamadu Gise, ale ye maître ye université la, ni o ye faculté de droit privé maître dɔ ye, enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako. Ale bɛ an bolokɔrɔ walasa ka se ka nin jɛmukan ye ka a ɲɛfɔ an ɲɛna. Hakilina min taara o de ye la solution de substitution, un moyen de désengorgement des prisons au Mali. Ni ne an ka bi hakilina ye walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ. Docteur, i ni ɲankuma. N b'a cɛ a ka weleli la, a diyara n ye kosɛbɛ. N b'a ɲini Ala fɛ an bɛ min ɲini nin ko in na, Ala k'an sɔn hakili ɲuman na, an ka se ka faamuyali ɲuman ko sɔrɔ a ko kɔnɔna la. Amina, merci bien docteur. Merci. Yala i bɛ se ka a fɔ an ɲɛna dɔɔni Docteur Mamadu Gise yɛrɛ ye jɔn ye? Ne tɔgɔ Mamadu Gise, n bangena san 1964. N ye kalan kɛ daminɛ la Tɛnɛnku mara la, n'o ye Moti mara ye. N bɔra yen nɔ 9e na ka taa Seware lycée la, ka san 3 kɛ yen nɔ, ka b'o la ka taa Moscou ka taa san 6 kalan kɛ yen. N nal'o la n ye baara daminɛ Mali université la, mais san 2011 n ye doctorat kɛ université Cheikh Anta Diop la Sénégal, Dakar kɔnɔna la. O kɔnɔna la sa, n b'o de hukumu kɔnɔna la nin waati in kɔnɔ. Enseignant chercheur à l'université. Docteur, an b'a fɛ ka dɔn an minnu ye sariya yɛrɛ kalankɛbagaw ye, ka sariya kalan, ka mɔgɔw kalan la minnu bɛ sariya baara kɛ, i n'a fɔ juge b'o la, avocat b'o la, ISO b'o la, fo ka taa bila notaire yɛrɛ ma, a n'a o ɲɔgɔnna caman. An b'a fɛ ka dɔn kaso, ni an b'o wele tubabukan na ko prison, ale yɛrɛ ye mun ye? I ni ce ni i ka ɲininkali la, mais an lamɛnbagaw ka hakɛ to parce que bamanankan ma nɔgɔn ne ma kosɛbɛ kosɛbɛ, nka an b'an jija ni Ala sɔnna a ma faamuyali ko ɲuman an b'o sɔrɔ nin kumakan in kɔnɔna la. Kaso a bamanankanlama ne t'a tɔgɔ dɔn, nka a bɛ komi kaso nin taara tubabukan yɛrɛ sun de kɔrɔ. Kaso dogoyɔrɔ, o de ye kaso ye. Kaso mun de don, n'i y'a ta tubabukan na, n'i b'a fɛrɛfɛrɛ k'a di mɔgɔw ma, kaso ye so ye, so min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bila mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu ye sariya sɔsɔ, maa minnu ni sariya tɛ taa fankelen fɛ, maa minnu ni sariya tɛ bɛn bulonda kelen na. Kaso dabɔra olu maaw de kama. Kaso ye o fɛn de ye. D'accord, o kɔfɛ an b'a fɛ ka dɔn nafa bɛ kaso la an bɛ yɔrɔ min na bi wa? Ayiwa, n'i ye jateminɛ kɛ, fɛn kɔni tɛ kɛ k'a fɔ ko nafa tɛ sɔrɔ a la. N'i ye kaso ye, n'i y'a ye a fɔra k'an ka maaw bila kaso la, a dabɔra kun dɔ de kama. O kun caman b'a la. A kun fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Maa min ye sariya sɔsɔ n'o bɛ bila ka taa kaso la, o ye yɔrɔ ye a bɛ taa miiri yɔrɔ min na, ka tasi yɔrɔ min na, k'a dɔn k'a fɔ ja n'i ye sariya sɔsɔ, yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, i bɛ bila yɔrɔ min i t'i yɛrɛ sago la bilen. I y'a faamu la, i tɛ se k'i sagona ko kɛ, i tɛ se k'i sagona kuma kɛ, i tɛ se ka taa i tayɔrɔ la. Donc o ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min n'a ni degun de ka kan. O y'a fɔlɔfɔlɔ ye. N'a bilal'o yɔrɔ la, est-ce que a miiri tɛna yɛlɛma k'a fɔ ko ja ni ne ye nin ko in kɛ, ni ne kan ka bila nin yɔrɔ in na, ni ne sago tɛ n yɛrɛ la bilen, i jɔ n ka miiri k'a fɔ ko n ye ko min kɛ kojugu de don ja. Donc mɔgɔ ni kojugu man ka kɛ, maa man ka kɛ kojugukɛla ye, wa maa kan n'i ye kojugu kɛ i kan ka miiri ka tasi ka segin i kɔ. O y'a filanan ye. A sabanan ye min ye, maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don k'a fɔ ko est-ce que sini ne yɛrɛ tɛ sonyani kɛ, est-ce que sini ne tɛ bingani kɛ, est-ce que ne tɛna nin kojugu in kɛ, o fana bɛ miiri k'a fɔ ko ja maa n'i ye kojugu kɛ, bilayɔrɔ b'i la, i bɛ degun yɔrɔ min, i min n'i ka so tɛ kelen ye, min n'i sira kɔnɔna tɛ kelen ye.
o ye a sabanan ye a naaninan ye min ye a b'a to jamana bɛ lafiya parce que hakili ɲuman bɛ na bɛɛ la kaso nafa ye o fɔlɔfɔlɔ de ye. d'accord o kɔfɛ docteur an b'a fɛ k'a dɔn mɔgɔ sugu jumɛn bɛ sɔrɔ kaso yɛrɛ kɔnɔ ka caya. ayiwa n ye a daminɛ fɔ kaso dabɔlen don mɔgɔ dɔw de kama maa minnu ni sariya tɛ taa fankelen fɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ kaso in kɔnɔ maa suguya 2 de bɛ sɔrɔ yen. jumɛn ni jumɛn. a fɔlɔfɔlɔ ye maaw ye maa minnu ye sariya sɔsɔ n'u ɲangina ka waati dɔw f'u ɲɛna k'a fɔ k'u kan k'o bila ka t'o kɛ kaso la olu ye a bɛ f'olu ma ko condamné olu ye sariya sɔsɔ juges ni fɛsɛfɛsɛliw kɛra k'a jira k'a fɔ ko ja u nɔ b'a la u ye nin de kɛ preuve yirala k'a fɔ ko u nɔ b'a la donc u bɛ bila ka taa kaso la ka nin waati hakɛ de kɛ mais maa filanan minnu bɛ yen olu ye maaw ye maa minnu fana ye sariya sɔsɔ an hakili la k'u ye sariya sɔsɔ parce que tant qu'il ma condamné an hakili b'a la k'a fɔ k'i y'a sɔsɔ juge kelen pe de bɛ se k'a fɔ ja karisa nɔ b'a la o tuma maa minnu bɛ yen ni siga kɛr'u la k'a fɔ k'u ye sariya sɔsɔ olu fana yanni u ka ɲangi waati nin kɔnɔ bilayɔrɔ de kan ka k'u la a bɛ f'olu ma ko détenu provisoire olu fana bɛ sɔrɔ kaso la donc o maa 2 minnu ɲangina ani minnu bɛ taa waati kɛ yen yan'u ka kiiri ka tigɛ k'a fɔ k'u nɔ b'a la ou bien u nɔ t'a la olu mɔgɔ suguya 2 de bɛ sɔrɔ kaso la. d'accord docteur i ye enseignant chercheur ye université la Mali kasow bilama u falen don e bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ɲɛna mun y'a to kasow fara nin cogo la bi. kaso falen don bi cɛn na n'i y'a jateminɛ n'an ye an bɛ yɔrɔ min dɔn n'o ye Bamakɔ ye Bamakɔ kelen pewu ka so cɛn na a falen don a falen tɛ dɛ a degunnen don o degun ko 2 de yera a la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye n y'a f'i ye cogo min sisan maa minnu bɛ bila ka taa kaso la k'a sɔrɔ cɛn na u ma ɲangi waati ma f'u ye k'u nɔ bɛ fɛn min na olu mɔgɔw kan ka bilayɔrɔ la min ni kaso tɛ kelen ye parce que anw fɛ tɔgɔtiɲɛba de bɛ kaso la n'i bilala ka taa yen de a tɛ dɔn k'a fɔ ko i nɔ b'a la ou bien nɔ t'a la ja karisa yɛrɛ ye kojugukɛla de ye o tuma mɔgɔw bɛ commencer k'u méfier la k'u yɛrɛ minɛ i la k'i yɛrɛ kɛ maafala ye parce que anw yɛrɛ bolo kojugu yɛrɛ tɛ tɛmɛ maafa kan oui o ye tiɲɛ ye maafa ye kojuguba ye o tuma hali ni maa min ye i y'a fɔ la ferekeli kɛ Malitel da la walima Orange da la k'a fɔ ko a ye téléphone de san téléphone yera a bolo olu maaw bɛɛ bɛ minɛ ka t'u bila kaso la alors que fɛsɛfɛsɛli bɛ se ka kɛ k'a fɔ cɛn na ɲɛɲini wɛrɛ bɛ se ka kɛ nin na min ni kasola don tɛ kelen ye o tuma o maa minnu bɛ taa waati lakɛ la détenu provisoire olu de bɛ kaso fa ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye sariyaw taabolo de ma ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ normalement taabolo la est-ce que bɛɛ lajɛlen de kan ka taa kaso la k'a fɔ i ye ko ni fitinin kɛ sariya y'i nɔ minɛ dɔrɔn i bɛ minɛ i ka taa bila kaso la o tɛ o a ka kan ka fɛsɛfɛsɛ de k'a fɔ wajibi de ye nin bilali ye kaso kɔnɔ yanni waati cɛ o wajibi ye mun ye a ye kojugu kɛ n'a ma taa bila kaso in kɔnɔ a bɛ boli o tuma o mɔgɔ e kan ka ɲangi de parce que i ye kojugu de kɛ faso la i ye kojugu de kɛ maa la o tuma ni e bilala i yɛrɛ ma ni e kan ka boli pour que sariya ka boli i kan sariya b'a ɲɛɲini k'a fɔ ko an ka nin bila nin yɔrɔ in na o ni o bila yɔrɔ de ka kan o y'a fɔlɔfɔlɔ ye a justification fɔlɔfɔlɔ de y'o ye a filanan ye min ye maa min bɛ yen cɛn na n'a bilala o tuma preuve minnu kan ka ɲɛɲini a contrôle la o preuve bɛ sɔrɔ a ka so kɔnɔ o preuve bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ to bɛɛ la dogo walima k'o bɛɛ la tiɲɛ a bɛ komi ni maa min ye sonyani kɛ sisan n'i y'a mɛn k'a ye sonyani kɛ ko fɛn de yera a bolo ni fɛn ma y'a bolo dun a y'o fɛnw ta a taara o di yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min tɛ se ka ye yɔrɔ min tɛ se ka dɔn walima a taara o fɛn bɛɛ lajɛlen latunu ou bien k'u latiɲɛ o tuma preuve tɛ se ka sɔrɔ a contrôle la k'a fɔ k'a ye nin kɛ o tuma o maa fana kan ka minɛ k'o bila o yɔrɔ la a sabanan ye min ye n'i y'a dɔn k'a fɔ ko n'a bilala maa minnu kan ka na témoignage kɛ n'o ye seereya kɛ o maa fana a bɛ don olu kan kelen-kelen walima a bɛ dɔw lasiran walima a bɛ dɔw sɔn bololasɔn fɛn dɔ la k'a fɔ ko n'aw ɲininkara k'a fɔ k'a taa fɛn kalama walima
aka ɲini wali ka taa ne ka faveur la donc o maa fana kan ka bila kaso la yanni waati cɛ donc n'o o tɛ ni maa o maa bɛ yen n'a dɔnnen don a woloyɔrɔ dɔnnen don a dɔnnen don k'a fɔ ko denbaya b'a bolo a tɛ boli a tɛna kojugu wɛrɛ kɛ a minɛli in kɔfɛ o tuma olu maaw olu kan ka bila de olu tun ka minɛ ka bila kaso la fiyewu donc n'o tun kɛra sisan a ka ca ala fɛ i y'a faamu la kaso tɛ fa komi a bɛ cogo min na bi bi in na mais n'o bɔra a la a fɔra de waati o waati n'o y'a sɔrɔ a bilali k'a contrôler waati o waati k'a bɛ se ka na k'i yɛrɛ yira an k'a dɔn k'a fɔ k'a ma boli n'a bɛ wele ko contrôle judiciaire n'o fana bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn na o tigilama o man ka bila kaso la donc n'i y'a jateminɛ n'an ka sariyatigiw ye baara kɛ ni sariya ye a ka ca ala fɛ maa caman bɛ yen hali n'u ye sariya sɔsɔ o man kan tɛ ni bilali ye kaso kɔnɔ o b'a to kaso bonba ti fa parce que n'i ye jateminɛ kɛ kaso bonba min filɛ nin ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ waati makɔnɔ de la yan'u ka jugement ka kɛ olu de ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc o de ye kaso bonba yɛrɛ fali ye a sabanan a naaninan ye min ye c'est que vraiment sariya a taabolo ka suma dɔɔni maa dɔw bɛ yen n'an y'o bila yen dɔrɔn an bɛ ɲinɛ o kɔ hali n'an ma ɲinɛ o kɔ an tɛ an senna teliya u ka jugement kɛli la o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na i y'a faamu la bon ni sariya sumayara e min ye kojugu kɛ e ka jugement kan ka bɛn fɛn ma ni kɔnɔna na i kan ka kalo 6 ou bien kalo 8 kɛ ne taara bila yen nɔ ka san 1 kɛ dun yarɔ baga kɛra i ma tɔɲɔ kɛra la o de la ne yɛrɛ ka doctorat kɔnɔna la ne ka laɲini bɛnna mun ma ka mɔgɔw ka kiiri tigɛ waati kɔnɔ min tɛlɛlen don min tɛ maa tɔɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko le droit d'être jugé dans un délai raisonnable o kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ ko kabiri maa ye sariya sɔsɔ waati min fo ka taa fɔ k'a kiirila waati min k'a ɲangi o waati de bɛ ta k'a dɔn est ce que sariya ka baara kɛ a kɔnɔna la est ce que tɔɔrɔ sera degun sera mɔgɔ ma mɔgɔ min ni sariya ma taa sira kelen fɛ parce que maa min ye sariya sɔsɔ bon an kɔni bolo maa kuntan de don nka sariya kɛlen don ka fɛsɛfɛsɛli de bila k'a fɔ ko droit dɔw b'a bolo o droit kan ka respecter hali n'ale ma sariya respecter sariya kan ka respecter ale ye donc n'i y'a jateminɛ nin causes de b'a to nin sababu de b'a to bi bi in na an ka kaso bonbaw falen don. D'accord docteur ni bana fura dɔnna a bana sababu dɔnna a fura o kan ka dɔn an bɛ se ka mun kɛ sisan docteur walasa an ka kaso u ka bɔ nin cogo la an bɛ se ka na ni solution jumɛn ye a sariya kalankɛbagaw ni a yɛrɛ ɲɛma la k'a k'o ye bɔda ye walasa kasow bɛ fali min kɔnɔ tan dɔ ka bɔ a la. An ye min fɔ sisan an yɛrɛ ka sariya an ka tugu sariya kɔ sariya ye min fɔ an k'o nɔ minɛ n'an y'o nɔ minɛ o b'a to effectivement kasoladenw caman bɛ b'u la a fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ka baara kɛ teliya kɔnɔ mais hakilina la k'a sɔrɔ an kɛlen don ka an yɛrɛ ka droit respecter ka maa minnu fana nɔ minɛnen don k'olu fana ka droit respecter o y'a fɔlɔfɔlɔ ye a filanan ye min ye maa kana taa kaso la dɔrɔn ko parce que se bɛ ne ye k'a tigi bila ka taa kaso la i y'a faamu la n'a kan ka taa fo k'a sɔrɔ sababu dɔ de bɛ yen min kan k'a to an ka bila ye o sababu ninnu ne ye hakililajigin kɛ olu la sisan a naaninan ye min ye an k'a to fɛn min ye détention provisoire ye an k'a lajɛ ni fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ se k'o lasɔgɔ k'a sɔrɔ o tɛ n'o ye contrôle judiciaire ye waati o waati n'an bɛ se ka contrôle judiciaire tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i ma bila i yɛrɛ ma koyi i bilalen don de i bɛ to i ka so nka i bɛ to i ka so a wajibiyalen don i kan peut-être semaine kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ nin tile hakɛ walima nin waati kɔnɔna la walima nin heure kɔnɔna la i ka t'i yɛrɛ yira a ka dɔn k'a fɔ ko ja an ye maa min bila yen nɔ a tigi bɛ yen hali bi n'o bɔra yen procédure pénale an ka gafe dɔ bɛ yen n'o ye sariyasun dɔ ye o bɛ nɔminɛli de kɛ mɔgɔw kan ka nɔminɛ cogo min maa minnu kan ka nɔminɛli kɛ ani sariya minnu bɛ yen nɔ n'an kan an bɛɛ lajɛlen kan ka tugu o kɔ o code de procédure pénale b'a jira k'a fɔ ko mesure alternative bɛ yen bi
Très bien, il faut casser aux mesures alternativement, ni avoir les mesures de substitution, mesures de substitution ou solutions de substitution. Ni olu saka ka sawe ka kaso yere kwa u fali min garabi ka se ka o dabla yala o solution yere jumay na soro mawta do wala sa o ka se ka do jaram barabagaw fana ni uta do anna dorno anga haklaji ka wala sa kuin absaka tabala jomi ba aka jala fe shere baragelaw ko be a don ka foko o fombe nga est-ce que o mesure abambe arranger mabe o rodla ba mimba arranger ambe to fe min tan arranger ambo bla hani sharia de do mais jelatige kono anga don ka foko sharia na taraka ban hal ni eta don sharia gerima wajibi o konala a fala mi fendo de be abe foma ko benkan o benkan o kanga sika sabati sharia kono hal ni tonyoli kera ne sharia soso tonyoli kera sira ema mais enni am sika freke ka benkula o ko sababu yala ne tita kasola wa RB ka lanyini e bo soro o fengono o fen flatro médiation pénale en transaction en matière pénale médiation pénale o kro ko mo de be nyini mimbe foka mimbe laben sabati sharia sosobra ani ma tonyole ni nyonche o médiation pénale konala ya formala a initiative a kanga bo ya formala ma tonyole ndela ya formala na borula procureur bi se ka proposer oublier ka irola ka foko effectivement ni ko imbe est ce que aba kalama a se ka foka bengade na ya donc ka foko foka bembe au laben problème tala an woni beta o srafe o konala ya formala médiation pénale a iralendo ka foko abseka ke na tseka ke sharia sosolim bela donc ni kujugu bow minumbe foka bente se ko nya fo sharia de kabuli d'accord docteur o konana awere bina ni anga mali sharia gafal laje mi wele ko code pénal ali bina fo ko sharia soso wale sabay folo kabo wele ko condamnation flana kabo wele ko délit sabana kabo wele ko crime o yala ni kulu saba kono ataka ke jumenela a tseka ke crime de konala surtout ya fo mala crime befana ka jatemne les crimes économiques, les crimes financiers, les délits sexuels, les crimes contre l'humanité, à Tsekakula. Donc, il y a jatemne à quand à dame de délits là. Bon, contravention est fait, il fait me faut douma, faut que bien dire gala on demande police ou j'ai au co à mettre manoué. Mais délit nous qu'on a là, na ira là ka faut que abseka que sababu mami sharia soso ko miria fale o kanata sharia social fanfɛ bilen o kɔnɔna la médiation pénale o bɛ se ka ko kɔnɔ a ka yira k'a fɔ fana maa min tɔɲɔna i y'a fɔ ma la ale fana b'a sagona ko ɲini k'a sɔrɔ a fɛn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'a fɔ ko jamana min tɔɲɔna parce que n'i ye sariya sɔsɔ dɔrɔn i ye jamana de tɔɲɔ o fana jamana fana b'a ta in sɔrɔ o kɔnɔna la maintenant a bɛ se ka kɛ médiation pénale bɛ se ka kɛ transaction tɛ dɔwɛrɛ ye ka wari sara k'a sɔrɔ a ma kɛ ko wɛrɛ ye bon o bɛ kɛ surtout ni latigɛw bolila maaw ka trafiquants ni ɲɔgɔn cɛ i y'a olu ni douaniers ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni douanier tɛ dɔwɛrɛ ɲini an k'an ka wari sɔrɔ an ka jamana dɛmɛ ni o wari ye i y'a faamu a la n'olu dɛsɛra de an bɛ taa sariya la mais tant que an bɛ se ka bɛn k'a fɔ ko an ka fɔ ka bɛn kɛ i ye min kɛ i y'a dɔn kojugu don ɲangili min dar'i kan o ye wari hakɛ min fɔ e k'o sara kuma bɛ ban o yɔrɔ la donc ni maa tɛ taa sariya kɔsɛbɛ o kɔnɔna la médiation pénale fana bɛ se ka kɛ sababu ye maa tɛ taa kaso la détention provisoire fana bɛ se ka bɔ yen ka a kɛ ni contrôle judiciaire en même temps ni condamnation kɛra ni sariya y'i nɔ minɛ a dɔnna k'a fɔ k'i nɔ b'a la i condamné na donc i ɲangira yanni ka taa bila kaso la u ka t'i bila baara la baara min bɛ faso nafa donc o ye travaux d'intérêt général ye comme a bɛ wele fana ko composition pénale o ye ka waati dɔ de fɔ k'a fɔ i ye maa min tɔɲɔ dɛ i bɛ taa ko de kɛ pour que k'o tigi hakili sigi ko o baara dɔ ko ye min b'a to o fana ka ɲangili disons o ka tɔɲɔ o bɛ se ka bɔ yen cogo min na donc n'i y'a jateminɛ o kɔnɔna la olu de bɛ wele ko les mesures alternatives
Donc la médiation, la transaction, les travaux d'intérêt général et la composition pénale, plus le contrôle judiciaire. Donc cela permet au bas ira k'a fɔ ko n'an y'o sariyaw jateminɛ bon kaso kɔni hali n'a ma fa hali n'a fara caman bɛ bɔ a kɔnɔna la ala sababu bonya b'a la. D'accord, docteur ninnu diyara n ye. Merci bien. Mais est-ce que contrôle judiciaire min ni i da sera a ma o contrôle judiciaire in kɔnɔna na ale laɲini bɛ bɔ juge dɔ de la wa walima a bɛ bɔ partout la bi kɛra min kan ani min tɔɲɔna. Bon, contrôle judiciaire tɛ partout ta ye min ye sariya sɔsɔ min tɔɲɔna olu ka foyi tɛ contrôle judiciaire la. Juge de b'a jateminɛ juge d'instruction de b'a jateminɛ k'a fɔ sariya ye minnu fɔ o filɛ nin ye nka ni ne ma taa ni nin ye kaso la o bɛ ko caman bɔ yen mais a b'a to fana ni n ye contrôle judiciaire d'a kan o b'a éviter a tɛ taa kaso la o ye kelen ye mais o b'a to fana an ɲɛ bɛ d'a kan an b'a contrôler wa an bɛ se k'a nɔ minɛ waati o waati ka d'an ye n'o y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka sariya sɔsɔ tuguni. Donc contrôle judiciaire ye fɛn ye fɛn min ye juge ka initiative de ye a tɛ bɔ parti fɛ. D'accord. A tɛ bɔ parti yɔrɔ la. I da sera min ma a kuma kɔnɔ fana kɔnɔ parce que ninnu bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw ye an b'a fɛ ka minnu kɛ n'u segira sen kan a ka ca ala fɛ kasow fali caman bɛ bɔ a la parce que n'i ye a jateminɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ an bɔra k'a fɔ ko bamakɔ kasoba n'a o bɛ wele ko maison centrale d'arrêt de Bamako maa 2,000 ani 225 an y'a ye k'a fɔ ko olu de bɛ a kɔnɔ ko mais mun b'a la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko mun ma u ka kaso ma confirmer k'a fɔ ko i ye sariya sɔrɔ i condamnera ko o de ka ca procureur dɔ yɛrɛ y'a kuma ɲɛfɔ an na ko dɔ bɛ yen nɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa sɔrɔ a ye san 7 de kɛ ka sɔrɔ a ma kiiri. Donc médiation pénale ale jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye nin ko in na ni a bɛ kɛ a laɲini bɛ bɔ procureur la walima a bɛ bɔ partout yɛrɛ de la. Ayiwa médiation pénale a fɔra cogo min na ale kan ka laɲini y'a faamuya normalement procureur de b'a proposer n'a y'a proposer ni partout sɔnna an bɛ taa o sira fɛ mais procureur de b'a proposer à l'initiative du procureur mais ale yɛrɛ tɛ ale bɛ se ka médiation kɛ ale yɛrɛ bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ comme sariya bulon fana y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛ se ka maa dɔw sugandi k'a fɔ bon ninnu de bɛ kɛ médiateur pénaux ye olu de bɛ fɔ ka bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ chaque fois ni sariya sɔsɔra ni tɔɲɔli sera maa dɔ ma o bɛ dabɔ walima u ka dɔnniya walima u ka expérience walima u yɛrɛ bɔkolo k'a jira k'a fɔ ko ninnu ye adamaden hakilimaw ye minnu ka dɔnta ka bon ani maa minnu ye maa ladiriw ye olu bɛ se ka wele k'u sigi bon hali bi ne kɔni t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ olu mɔgɔw sugandinen don parce que ne bɛ n ka recherche la waati min o y'a sɔrɔ o maa hakɛw olu ma dɔn u ma sugandi u ma sigi sen kan wari fana ma d'a ma fɔ k'a fɔ ko bon médiateur n'i choisira i kan ka sara nin hakɛ de la donc nin bɛɛ de ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ nin waati in kɔnɔ o de y'a to médiation ma se ka sigi sen kan fɔlɔ mais ni médiation sigira an b'a dɔn k'a fɔ i ye ko kɛ i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye kojugu ye nin b'a dɔn ko min kɛra la o fana ye kojugu ye mais ala y'aw sɔn hakili la aw fila bɛɛ ka fɔ ka bɛn kɛ ka bɛn ni ko ye min tɔɲɔna i ka tɔɲɔ o bɛ ban sababu min na o bɛ ɲɛf'i ye o bɛ ban ni min ye tɔɲɔni kɛ o fana bɛ nimisa k'a fɔ n ye kɛwale min kɛ kojugu de don o tuma i jɔn ka segin kɔ ka yafadeli kɛ tɔɲɔlen fɛ ka yafadeli kɛ sariya yɛrɛ fɛ n'o ye an ka société ye o tuma n'o fɔ ka bɛn kɛra procureur b'o sɛbɛn labɛn k'a lase juge ma juge bɛ a fɔ ko bon o bɛnkan sabatira o tuma kasoladon tɛ e ma bilen taayɔrɔ wɛrɛ tɛ e ma o tuma fɔ ka bɛn o b'a jira k'a fɔ ko sariya batora o bɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa. D'accord docteur an ka jamukan kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la mais ladilikan jumɛn b'e bolo san k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen na sariya baara kɛbagaw ma ni o ye kiiritigɛbagaw ye. An b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma hakili ɲuman in kɔnɔ an ka se ka baara kɛ ka sariya bato sariya ye min fɔ yanni an ka taa maaw ɲangi k'u bila kaso la
an k'a lajɛ fɔlɔ est ce que o ni kasoladen yɛrɛ de ka kan n'an y'o jateminɛ o b'a to an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛw sɔrɔ minnu b'a to maaw tɛ taa kaso la n'o bɔra la a ka kan fana procureur minnu bɛ yen ni affaire ser'u ma u ka a jateminɛ est ce que nin affaire nin médiation walima transaction bɛ se ka k'a ko kɔnɔ u ka maaw kunnafoni u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ yen min ni i y'a fɔ wala kasoladon dɔrɔn tɛ kelen o kana to anw ye kunfinw ye an b'a fɔ ne fo n ka karisa de don kaso la fo o hakilinaw ka bɔ parce que sariya yɛrɛ sigikun tɛ i y'a kɛ n k'an ta sara i la sariya sigikun t'o ye sariya sigikun de ye bɛɛ lajɛlen k'i sago sɔrɔ k'i hakilina sɔrɔ jamana ka basigi sariyaw ka bato n'o bɔra la an k'a to ni ko min sera an ma hali ni se b'an ɲɛ ka mɔgɔ bila kaso la ka ɲinɛ a kɔ yen an ka baara kɛ ni hakilina ye ka baara kɛ ni teliya ye pour que bɛɛ lajɛlen ka droit ka respecter n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ sago sɔrɔ. D'accord, ne ne bɛ dansigi an ka bi jamukan na an y'a fɔ a ɲɛna an ka maa welelen tun bɛ an bolokɔrɔ bi n'o ye docteur Mamadou Gisse enseignant chercheur à la faculté de droit privé à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako. An ka bi sigi a hakilina tun bɛ ka ta min kan o de bɛ wele ko les solutions de substitution. Les solutions de substitution est un moyen de désengorgement des prisons au Mali. La kuntilina minnu fɔra kɔnɔ hakilina minnu fɔra k'olu ta ka baara kɛ n'a ye k'o ye sababu ye min bɛ se k'a to an ka kasow bɛ a fali min bɛ kɛ caman bɛ se ka bɔ o la. Ni ala sɔnna dɔrɔn nata wɛrɛ an bɛna ni jamukan wɛrɛ min bɛna aw kunnafoni sariya a baara kɛcogo ani a yɛlɛmaw kɛcogo la. O la aw sɔgɔlen ka to Cherifula Jabaramuso kan walasa ka aw kunnafoni. Merci bien.